Mina ala togo do dima. Nam. N'i y'a kɛ tile 3 kɔnɔ. Nam. Wallahi i b'a jaabi. I mako bi wari dɔ de la ala bolo. Nam. Walima tɔɔrɔ dɔ cunna i kan. Nam. Kungo dɔ cunna i kan. Nam. I bi fɛ ala ka wuli ka bɔ i ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ. Mina ala wele cogo dɔ f'i ye. Nam. N karamɔgɔ nin kɛ bilahi n kalina ala la. Tile 3 kɔnɔ. Nam. O y'a diyanenba ye ala b'a jaabi d'i ma. Tiɲɛ. Siga tɛ nin na dɛ. Ala tɔgɔ ye jumɛn ye? Nam. Ya huwa. Ya man la huwa. Illa huwa. Nam. Bama i b'i jija. Nam. I bɛ tile 3 sugandi. Tiɲɛ. Fitiri o fitiri kɔfɛ. I bɛ nin ala tɔgɔ in wurudi 313. Nam. O ye kiraw adadu di. Kira joli cila dugukolo kan. Nam. Kira 300 ani kira 13. Ya huwa. Nam. Ya man la huwa. Illa huwa. I bɛ kɔlɔsi ta fitiri 3 kɔfɛ. Nam. Tile 3 fitiri kɔfɛ. Nam. I b'a wurudi siɲɛ 317. N'i ye nin kɛ tile 3nan don. Nam. I tigɛ jan i k'i ka hami jira ala la. Tiɲɛ. I b'a fɔ ala. Nasɔngɔko gɛlɛya de bi ne na. Nam. Ni problème in de bi ne da la. Ne mako bɛ nin wari hakɛya in de la e ala bolo. Nam. Ni tɔɔrɔ in de tuna ne kan. Ni dekun in de tuna ne kan. Nam. Ala n b'a ɲini i fɛ i k'a wuli ka bɔ ne karisa kan. Ni ala tɔgɔ in bonya ye. Ni kira yɛrɛ bonya ye. Bama k'i sigi k'a lajɛ ba ye. Nam. Wallahi lezi la ilaha illa huwa. O ko kelen ɲɛnabɔlen don ala bolo. Tiɲɛ. Ni ala tɔgɔ kelen in. Nam. Ne y'a f'i ye Seydina Aliyu karamallahu wajahu. Ka kɔn Badiri ɲɛ. Nam. Badiru kɛlɛ ɲɛ ni su kelen ye. Nam. Seydina Aliyu dalen tora a sunɔgɔ la. Ala ka maa ɲuman dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Kiduru. Nam. Kiduru nana Seydina Aliyu ma. A nana nin kumakan in de di Aliyu ma. O de ye la ya huwa. Ya huwa ya man la huwa illa huwa. Kiduru ye nin kumakan in di Seydina Aliyu ma. Tiɲɛ. Kuma min na dugu jɛla. Seydina Aliyu ye kumakan in lakale alakira Muhamadu Mustafa ye. Kira ko Seydina Aliyu ma. Ko n'i tɛ nin kumakan in dɔn. Ko ismul azam. Tiɲɛ. Ko nin de ye ala tɔgɔbaw dɔ ye. Maa ti ala wele ni nin ye. Fo ala k'o ko ɲɛnabɔ. Dɔnnibaa dɔw ko Seydina Aliyu tun bɛ ka nin kumakan in fɔ Badiru don na. Dɔw ko Seydina Aliyu yɛrɛ dama tɛ dɛ. Ko hali kira tun bɛ ka nin kumakan in fɔ Badiru don na. Ɲininkali kɛ sa ko Badiru kɛlɛ kɛla cogo di? O jala silamɛw la dɛ. O la ne balimakɛ n'i b'i fɛ i ka fantanya ka ban i k'i ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ. Dutigi caman de bɛ yen bi. Baara ti ka sɔrɔ u fɛ. Maa bɛɛ gulonnen don e kelen na. Denbaya balo man di dɛ. E dun ka sɔrɔta man ca. Kuma dɔ la i b'i dɛsɛ hali nasɔngɔ t'i kun. O tuma n'i b'i fɛ ala k'o ban i ka ɲɛnamaya kɔnɔ pewu. Nin kumakan in ta i k'a baara kɛ a kɛcogo la. Wallahi fo ka bɔgɔ kɛ e kulo kɔnɔ i ti dɛsɛ i ka nasɔngɔ la. Nin kɔfɛ maa minnu bɛ yen k'u mako bɛ nafolo yɛrɛ yɛrɛ de la. I y'a faamu? Ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ ni ala tɔgɔ jɛlen conséquence tɛ min na. Maa dɔw bɛ bɔ yan u bɛ taa jamanajanw na k'u bolo tigɛ k'a kɛ nafolo ye. Dɔw bɛ t'u sen tigɛ k'a kɛ nafolo ye. Ne yɛrɛ ye a dɔw ye ka bolo dɔgɔnin tigɛ bilahi k'a kɛ nafolo ye. Ne y'a fɔ aw ye laban tɛ nin na sa. A ye sigi ala kumakan ma. Maa bi nafolo sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ a jɛli nɔgɔ t'a la. Mais dɔnnibaaw de ye kuranɛ bila. U t'a dɔn. N'u b'a dɔn bilahi u tun bɛ sigi a kan. Ne ye sura kelen pe d'i ma alikuranɛ kɔnɔ. O de ye suratul waqi'a ye. Maa bi diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ni iza wakati. N'i mako bi nafolo yɛrɛ yɛrɛ de la. Iza wakati de b'a kɛ. Na kɔrɔbɔ i k'a lajɛ. Dɔw ko ka ala wele nafoloko la k'a ka suma. Galuvin. Maa bi ala wele nafoloko la ni iza wakati ye. I yɛrɛ sigiyɔrɔ la bilahi a dɔw jaabi bɛ commencer ka daminɛ. Ne y'o ye iza wakati la. Dɔw bi n'i fɛ karamɔgɔ an nana i ka iza wakati baara kɛ. Dɔw b'u to jamanajanw na
o b'u ka wari bila ka na i ka iza wakati baara kɛ o don tile kelen dɔw b'i wele ko walahi k'olu ye jaabi sɔrɔli daminɛ o caman kɛla ne na o la ne y'a f'i ye mɔgɔw ti kelen ye kuranɛ de ko inna allaha tayyib wala yakbalu illa al-tayyib ko ala ye masa sanima de a mago ti foyi la fɔ fɛn sanima muri jɛnɛya kɛla zo namaratɔ k'e bi ala wele ni kuranɛ ala b'o minɛ wa n ko de ye muri caman juru bi kuranɛ ko e ka min to e bana k'o to ne yɛrɛ ko ala ka min kɛ ni kuranɛ ala t'a kɛ sa e bɛ tilen ka mɔgɔw tɔɔrɔ a ye na nin bɛ n bolo galon vido kuranɛ de ko i ka jɛnɛya dabila sunguruba joli b'e bolo kuranɛ ko i ka boitila taga dabila barisura taga dabila jɛnɛya sira kan su joli e bɛ taa baari ni hôteliw la a ye galon tigɛ ni namara dabila e maa joli namara k'olu ka wari dun i ye galon tigɛ maa joli ye sisan karamɔgɔya yɛrɛ ye jumɛn ye a jɛkuluw bi fara ɲɔgɔn kan jumɛn kama wari jɔyɔrɔ bɛɛ ko i ka kɛ seko ye bɛɛ ko a ka fɔ i ma ko karamɔgɔ bɛɛ dun tɛ karamɔgɔ ye a bɛ se ka fɔ bɛɛ ma ko karamɔgɔ wa jalamugu b'i kunna forokiya b'i kana kɔlɔsi b'i bolo o bɛ maa kɛ karamɔgɔya ni forokiya bɛ maa kɛ karamɔgɔ ye minnu bɛ bazɛn feere sugu la olu tɛna kɛ mɛlɛkɛw ye yan ni kɔlɔsi bɛ maa kɛ karamɔgɔ ye kɔlɔsi feerela minnu bɛ sugu la ɲakuma olu tɛ mɛlɛkɛw ye wa jalamugu de bɛ maa kɛ karamɔgɔ ye aw tuma jalamugu feerela ninnu olu ye kiraw de ye o don dɛ o la ne bɛ to ka min f'i ye kɔlɔsi tɛ jalamugu tɛ bazɛn tɛ soba tɛ mobili galo karamɔgɔya la i b'a dɔn karamɔgɔya ye min ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko moriya min n'o d'i ma san un an danfɛn tɛ se ka min sɔsɔ fiyewu moriya ti kuma muguba ye moriya tɛ ye cogo ye moriya ye kɛwale de ye o kɛwale ye jumɛn ye fantan dɔ nana a kungo la i fɛ i y'a dɛmɛ k'a mako dilan a bɛ fɔ e ma ko mori banabaatɔ dɔ nana i y'o dɛmɛ o ka bana banna a bɛ fɔ e ma ko mori hami gɛlɛntigi dɔ nana i ye ala wele o ka hami na hami nɔgɔyala a bɛ fɔ e ma ko mori n'anw ka nin diɲɛ labangile mori ninnu wari dunnaw bi wele an fɛ yan ko moriw nkalon ni namara kuma dama dama bi fɔ arajow ni réseau la k'i ye mori k'a sɔrɔ i ti pa paga dɔ kuranɛ na o la ne b'i ladi k'i lasɔmi k'i lakunu istayi kezu a ye kunu ka bɔ sunɔgɔ la fɛn bɛɛ ti galo ye dɛ wa fɛn bɛɛ ti tiɲɛ ye wa ko o ko tiɲɛ ni galo b'a la foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ ni galo tɛ min na bitigi feerela a tiɲɛtigi bɛ a galontigi bɛ dɔ ka minɛn da ka gɛlɛn dɔ ka minɛn da ka nɔgɔ o bɛ baarakɛla bɛɛ de la o mɛ ne bɛna min f'i ye moriya sira kan ni garibukɛ ye min f'i ye tɔn ɲɛ don bilahi a tɛ kami sabu ne bɛ min dɔn ne b'o de lase aw ma n'i y'o minɛ i kungo don n'i banna na i kungo don mɛ ne bɛ se min na ne b'o de fɔ walahi bilahi na iza wakati baara kɛ ala b'i sɔn nafolo la taa kana t'a la fiyewu e ma ye ne bɛ to k'a fɔ maa min ka sababu bɛ ne bolo ala k'o ɲɛsin ne ma wa bama sadiri anw t'i fɛ ka don dajugu fɛ an t'i fɛ ka maa janfa anw bɛ fɛ ka kɛ ladiri danfɛn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo n'an dɛsɛla sabu adamaden mana kɛ cogo o cogo i bɛ don dɔ gasi la o ye wulibali de ye dɛ maa min min ɲini an fɛ ala sadiri an bɛ min ɲini ala fɛ maa minnu ka sababu bi ne kunnati bolo ala k'o tigiw ɲɛsin ne ma et puis c'est tout a banna n'i mako bɛ nafolo de la ala k'i sɔn nafolo la a telima karabali la k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ i ma sitanɛ baara kɛ i ma boli baara kɛ na iza wakati baara kɛ walahi n'i iza wakati baara kɛ i ka fantanya kɛlɛ la i ka ɲɛnamaya bi kɛ lafiya kɔnɔ ala bi sababu nati i bi nafolo sɔrɔ siga t'a la a ti yɛlɛma a ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko iza wakati bi mun kɛ kuranɛ kɔnɔ bɛɛ b'a f'i ye ko nafolo garizigɛ o sura de iza wakati ka adamaden ka tɔɔrɔ bɛɛ ban a ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka ni sura kelen kira Muhamadu Mustafa kumana sura in kan ne bi fɛn o fɛn f'i ye bilahi dalilu 100 de b'a la a y'a ti yɛlɛma o ala kira Muhamadu Mustafa a kumana suratul waqi'a kan
kira ko suratul waqi'a ma cogodi ako suratul waqi'a suratul gina fakra'uha wa allimuha awladakum kira model mustafa ye nin fɔ dɛ o la ne balimakɛ n'i bi fɛ ala k'i ka fantanya kɛlɛ ala k'i fara nafolotigiw kan i ka ɲɛnamaya ka kɛ lafiya kɔnɔ na iza wakati nafolo baara kɛ n'i mako b'an ka telefɔni numéro la plus 223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ nin numéro in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ka sababu b'an bolo ni ala sɔnna n'i y'an wele i n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la an bɛ dugawu k'an lamɛnbagaw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ ka ɲini ala fɛ yarabi ala k'an ka laɲiniw sabati yarabi ala k'an ka hamiw dilan tɔɔrɔ bɛ min kan yarabi ala ka bɛɛ ka tɔɔrɔ wuli dekun bɛ min kan yarabi ala ka bɛɛ ka dekun wuli n'a y'a sɔrɔ cɛ gana bi ne lamɛnbagaw la k'a ma furu sɔrɔ yarabi ala ka furu di a bɛɛ lajɛlen ma muso minnu bɛ yen k'u fɛnɛ ma furu sɔrɔ yarabi ala ka furu di a bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ yen ko ala m'u garisɛgɛ den na yarabi ala ka denbarikama di a bɛɛ lajɛlen ma dutigi minnu bɛ yen k'u dɛsɛlen don u ka denbaya kɔrɔ yarabi ala ka denbaya ta fanga na se di u ma yarabi ala k'an bɛɛ sɔn an ka ɲinifɛnw ɲumanw na an bɛ min ɲini ala fɛ jaati n'an ka hɛrɛ b'a la yarabi ala ka latigɛ an ye latigɛ teliman na maa min fɛn o fɛn ɲini ala bolo n'an ka hɛrɛ t'u la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a falen hɛrɛmaw la ala k'a latigɛ an ye latigɛ teliman na ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira kanu kosɔn alikaaba yɛrɛ lɔhɔrɔma kosɔn sɔli ala modɛl mustafa wasalim